Mama, Mami nyana fi kun wala nyina ku fara ku la. Joli. Ayo togodi. Voyage jara. Mama mage fushi. Amaja. Mama ne yɛrɛ nimisara kun na ne taara yɛrɛ. An ka taa sanga do sɔgɔna mo to ne fa sɔgɔna. Mama ɲana fi kun la sa. Ko voyage ma jan. Na to ko famne. Mama voyage ma jawe. E kɔrɔmuso ye mɔgɔ juguden ba. Mama. Mama kam ne taara ne ma ɛrɛ ɲɛna mama. We mun yele? Ne bɛ duguni min fɛ. Nunu t'o si di ne ma. O bɛ ne woloma ka b'u den cɛla de. U sɔrɔ ko ke la. U bɛ ne bila faliya baara la. Ne tɛ se ka baara kɔ. Faliya baara. Mama ayi. Na sɔrɔ e bɛ ne kɔrɔmuso fɔ a tɛ sɔn ko ke la. Na sɔrɔ e o ke la a ma ko ɲuman kɛ la o ye dɛ. Mama ne natɔla. Nunu ma fini den kelen nunu ma bila ne kunna. Na sɔrɔ e o kɛ a ma ɲuman ko ye. A ma miiri a ma tasi. N'i y'a mɛn olu mun ne de don. Fɛn fɛn bɛ olu bolo ne de bɛ k'a bɛɛ wuli hali kɔsan ne bɔra ka wari ci ale ma olu bɛ se ka juguya kɛ e la cogo di n'a sɔrɔ e ni kɛ a ma diya ye dɛ mama nin ma diya ye bi nin ma diya ye sini ka t'i tɔɔrɔ k'i ni siri ka da o ye mun kɔgɔli tɛ e t'i fasa o cogo la non i fasara yɛrɛ non nin ma bɛn ma dɛ mama nin ma diya ye yɛrɛ o de la e kun ka taga tagali man don mɛ komi i yɛrɛ y'a force k'i bɛ taga yan mɔgɔ tɛ mɔgɔ den fɛ an bɛ don min na ko bi o ka juguya siri la i la i b'a fo k'i halaki i togo lajɛ non nin ma ɲɛ nin ma diya ne ye bi nin ma diya ne ye sini ne ninnu ka hadamadenya fara nin na a ka balima nin y'a bannen de tan tɔ aw y'o ko balima i bɛ taa i den bila ka mɔgɔ fɛ o se k'e den ladon ka ɲɛ ka taa juguya kisɛ bilen ta k'o sɛgɛrɛ i si ma se baara la ka taa i bila olu la non nin ma diya n mama nin ye n tɔɔrɔ bi fo k'a faga hali t'u wele n t'a kuma f'u ɲɛna yɛrɛ mɛ olu ne ka balimaya nin y'a bannen olu ye olu bɛ ne wele wa nin ci ma nin ci ma ne bɛ fɛn bɛɛ kɛ ninnu ye k'u to yen fɛ nin ma diya n ye bi dɛ Mama n t'an changer ka na taa i changer k'i ko k'i da dɔɔnin a mɛn i sɛgɛnnen don nin ma diya ne ye walayi Ça va? Ça va. Koka. Don. Plan mai. La fête. Tagara fama yɛrɛ. Don. Ya, ne kuma kelen f'i ye dɛ. O na cɛ ni taara i ne sigilen sɔrɔ yan fɛ. A ko n'a y'i minɛ k'a t'i to yen nɔ dɛ. N bɛ mun f'i ye i kɔlɔsi. O cɛ nin mɛ ne hakili b'a t'o la tan dɛ. Don fɔlɔ bɛna cɛ ni taara i ne sigilen sɔrɔ fa y'a ta kɛ manamanakan fɛ ne kan b'o de ma. Sɛgɛ. Ne kɔni t'a tɔgɔ dɔn dɛ mɛ ne kɔni bɛ mun f'i ye dɔrɔn i kɔlɔsi. K'an kɔlɔsi den mɛ n'a fɔra e ɲɛna ko ne bɛ siran nin ɲɛ e bɛ da la ne ye min fɛn dɛ e hakili b'a t'o la ne de y'a si jeune premier cɛ si tɛ se ne yɛrɛ yan olu bɛ taa manamanakan fɛ yen u bɛ ne sɔrɔ yɔrɔ dɔn ne y'o taara f'i ye o siranna ne ɲɛ de. Ne kɔni t'o dɔn dɛ mɛ ne kɔni bɛ mun f'i ye kɔni parce que u yɛrɛ ko ko ne ka fara e la n'o yɛrɛ désormais ne ye ka ne to yen y'a mɛn. I ko cogo di e se bɛ ka min fɔ i bɛ k'a faamu e t'a dɔn e ka di ne o ma i kana ninnu ka manamanakanw lamɛn sa. Ko manamanakan wa. Manamanakan ne don kɛ. Ayi wala e tɛ ninnu dɔn ninnu ye mun fɔ ne ɲɛna o donna k'an bɛ ninnu da. I kana ninnu lamɛn sa ninnu ka manamanako ne bɛna fɔ k'an ka ko duman bila o kama. Manamanakan kɔni tɛ o parce que ne ye kuma fɔ ne kɔni ne bɛ kuma min na ninnu da kɔni. Cɛ n'i ye ne bila a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ. Non kana ninnu ka manamanakan la ninnu bɛɛ ye denmisɛnnin kuraw de ye u bɛ fɛ k'i ta pari k'i bɔ ne bolo dɔrɔn ka cɛ e yɛrɛ b'a dɔn ninnu tɛ ko ɲalen fɛ ninnu to yen ne yɛrɛ fɛ an ka taa dugu kɔnɔ ka taa yala yɔrɔ duman dɔ la. Ka taa yala wa non ne tɛ se ka taa yala dɛ parce que ne bɛ ka siran. Siran ye o bilaba ye ne ye min fɔ i tɛ k'o faamu ne de ye jeune premier cɛ si tɛ se ne la d'ailleurs kuma in ka ɲi tan n bɛ t'u nɔfɛ u ye manamanakan fɔ n'u fila bɛɛ bila woro tigɛ n b'a f'u mɔgɔ fila de don n'u tɛ se ka fosi kɛ ne la u ta kɛ manamana a ka ɲi tan n bɛ na. Ayi n'aw kana taa sa. Ne kana taa cogo di. I b'a dɔn kan bɛ ninnu da k'u mɔgɔ fila de don kɛ kana taa dɛ. Ninnu tɛ se ka fosi de kɛ ne la ne de y'a y'u si ni ne ye min fɔ o de bɛ kɛ manamana a ka ɲi tan n bɛ na. Ayi n'aw kana taa sa kabini kelen du kɔni ye mun k'i la kɔni i y'a san parce que n y'a bɛɛ f'i ye ka ban. sisan balimaya non ne siranna mɔgɔ bɛ se ka taa nin kɛ mɛlɛkɛnin fitinin na. E dun bɛ mun kelen na kuma na. Kɔnɔnafili de bɛ k'an bila kelen na kuma la
e ne bɛ den bila ka taa n kɔrɔmuso fɛ olu bɛ taa o ni siri ka dɔ kɔnɔ ka ɲam sugu bɛɛ da o kan e ma mama nalen vagazi yɛrɛ ma taa yɔrɔ jan yɛrɛ mama ye mun f'i ye mama ko k'u ye juguya sugu bɛɛ ale ye juguya sugu bɛɛ y'a ɲɛ la ninnu fɛ tata mama taara e yɛrɛ balimamuso de fɛ yen o bɛ se ka juguya kɛ e den na cogo di a b'a kala mama ma deli ka o fɔ nkalon tigɛ o y'a fɔ han o y'a kala de n bɛ min f'i ɲɛna sisan denmisɛnninw ka ko de don kana na i poro denmisɛnninw ka kuma kan o y'a kala de sa n'u ma kala mama bɛ se k'o fɔ cogo di a fasa cogo la k'a halaki a nana sɔrɔ hali a na kuma ma se vagazi hali a ma tile 15 sɔrɔ mama mama Na papa. na Masini b'a kɛra cogo di vacances jara Papa vacances ma diya dɛ ninnu ye mɔgɔ jugu bɔ mama wala papa kabini ne taara ne ma hɛrɛ ɲɛ la o tuma o ye mun k'i la papa i tɛ miiri fɛnɛ ko ninnu ma mun da ne kan yan nɔ i tun tɛ dumuni yan papa ne bɛ dumuni kɛ dɛ ne bɛ dumuni min fɔ ninnu t'a si di ne ma o ye mun ni mun k'i la tuguni u bɛ tila ka ne bila baara donc e talen o tun b'e bila baaraw la ok n y'a faamu e kora ka ban wuli ka t'i ko ni mɛlɛkɛnin fitinin u bɛ taa juguya ko la a fasa cogo lajɛ n yɛrɛ nimisara kunna n ye den bila ka t'u fɛ ne b'a dɔn e tɛ bɔ i den kɔ kɔrɔ mais ne bɛ min f'i ɲɛna a m'a fɔ yan sisan ko o tun b'a bila baara la i mana taa vacances la mɔgɔw fɛ i taara sɔrɔ olu bɛ cogo min na i kan ka kɛ ten n'e taara ne min yɛrɛ kɛ ten u bɛ taa bila e dun bɛ mama dɔn mama tɛ don gɛlɛn ne b'a f'i ɲɛna diɲɛ ma don o don i bɛ aja kelen de bila baara la aja sera baara ye o mama yɔrɔ jumɛn sera baara ye denmisɛnnin fitinin ayiwa n'a sɔrɔ a kɔrɔbalen i b'a bila baara la mɛ denmisɛnnin fitinin jama nin bila ka taa bila baara gɛlɛmanw na ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna kana n'a to den ka don i ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ problème ye denmisɛnninw ka kuma de don mɔgɔ si tɛna juguya kɛ nin ɲɔgɔnna na u b'a kala e tɛ samɔgɔ dɔn samɔgɔ tɛ waliden fɛ depuis a daminɛ na n y'a fɔ ko a tɛ taa vacances la mais i y'a kolokolo ko f'a ka t'i grand sœur fɛ a taara yen résultat lajɛ bon fo ka taa diɲɛ wuli n'i y'a sɛgɛsɛgɛ mama nana ka sɔrɔ a ni ninnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ c'est pas bon cɛ n bɛ wuli fɔlɔ garamɛtiri Gamzɛn i bɛ yan dɛ kan jumɛn wa n jɔlen n'a cɛ n bɛ ka tan dɔ ci yan fɔlɔ cɛ b'a dɔn yɛrɛ n tɛ n cɛnnen don mɛ cogo di ko mun n'a ka zɛriw de bɛ n nɔfɛ k'u tɛ n to yɛrɛ ni n bɔra fan o fan u bɛ n kunbɛn ne sɛgɛnlenba yɛrɛ de d'u bolo donc o donna mananakan in kɔfɛ halisa a bɛ k'i agressé u bɛ kan ka gɛrɛsi wa kelen tɛ fɛnɛ u ka ca yɛrɛ de fo ka taa la an ka cɛ donc ale y'a ta ka tɔɔrɔ ne ta ye a bɛ ne ɲɛna n k'o donna n ko mankan ne kelen ka biya wulila la n k'a bɛna ko dan tan tɔ fo pas ten n bɛ mun f'i ɲɛna i hakili sigi a ma ni ko ta ne Rizanɛkisi a ma hali kunsigi den kelen ni ba cɛ n'a magara la i bɛna fɔ a ɲɛna a ma mɛtiri n bɛ kabako d'a kan a ma i k'o ta kana jɔrɔ diɲɛ na tigɛ fɛn foyi la a ma u b'u to na i b'a dɔn mɔgɔ tɛ sigi u ka gɛrɛn na bilen cɛ mɛ i b'a dɔn minnu ka zɛriw ma ɲi n ka cɛ i bɛ ci o ci la dugu kɔnɔ bɔ i ka taa kɛ teri in tɛ mɔgɔ bolo n k'a bɛ ne de bolo ninnu ye nin bandidenya ninnu na kare kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o y'a ye ne de la a bilu u mana gɛlɛya cogo cogo a bila i kunna u bɛɛ fa de ne y'a ma n'i ko ta ka n'i jigi latigɛ n'a ma n'a gɛlɛyara cogo cogo ɲɛsin ma cɛ b'a dɔn minɛn minnu yɛrɛ minɛ bolo o minɛn ninnu banna mɛ donc i sigilen yɛrɛ de don wa wala n sigilen de don n bɛ fɛ i ka dɔ da n ka yɛlɛma ok fo ba ten cɛ ne yɛrɛ kun jɔlen don n kun kan ka nin di dɔw de ma e ka bila n'o ye kana siran ne diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di o ka di don a fɛ a ma n'i ko ta hali n'u maga di kunsigi den kelen na gɛrɛ na i ka ɲɛfɔ a ma n'i ko ta mɛ ninnu b'u yɛrɛ filɛ jɔn de ta ne yɛrɛ bolo n k'o donna an ka cɛ ne mankan ci min ma la n k'a bɛna ko dabila a ka ɲi ta n b'a ladon fo ba ten an b'a bi Allah nse listen kan meme en fama dan agira fama ire wale mama e bɛna tile joli ale tɛ taa bi denmuso la
E dusu ne mun sɛgɛnnen de don mun bɛna repose dɔɔni. E nana mɛnna. A mɛnna dɔɔni. Mama, e nali teliyara dɛ. O ma mun ye? Dusu a tɛ se ka ɲɛfɔ. Cɛ Abidjan goromu. O mama Abidjan ji bɛ mɔgɔ fini. I finna dɛ. N k'a tɛ se ka ɲɛfɔ. Ne taalen yen ni ne tɔɔrɔ da ne kan. Ne kɔni ne tɛ bouger pas ka taa fan wɛrɛ fɛ tuguni. N y'a banni ko vacances dama yɛrɛ. Ne bɛ to n ba kɔrɔ yan nɔ. Mɔgɔ bɛɛ tɛ kelen dɔw yɛrɛ de ka jugu. Dusu e ka vacances kɛra cogo di? Ne ka vacances diyara dɛ. N yɛrɛ m'o ɲɛf'i ɲɛna. Ne natɔla ne tante ye fini dɔw di ne ma. Dumuni duman tun bɛ tobi yen nɔ. I yɛrɛ bɛ n ka dumuni ko dɔn. Dusu e y'i ja. Ɲɛ tɛ n bɔra cogo la. Ala. Ne yɛrɛ tun tɛ fɛ ka na. Ne ba de ne la pressé ko ne ka na so. Ala ma diya ne yɛrɛ. Hali ne sɛgɛn ne segin bi to. E y'i ja. Ne kɔni ta tɛ se ka ɲɛfɔ. Hali san wɛrɛ ni congé bilala ne bɛ taa n tati fɛ yen. Ne kɔni yan ne tɛ nin dafa fila la bilen. Hali saba bɛ bɔ ne ta in kɔni na. E ta ma kusaya. An tile. Simo. I sigiyɔrɔ bɛ yen somɔgɔw baasi tɛ kɔni. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ yen nɔ alihamudulilayi. A ka di ka sun k'ale ma wele. Cɛ telefɔni ko ninnu t'an tɔn walayi. Mais o n'a ta ne kun ka sɔrɔ ne bugɔlen de don. O fana ye tiɲɛ ye. Ok baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen nɔ ne y'a ye n ser'i ma kɔni wariko de don. Ne y'a f'i ye ko ne bɛna wari tɔ ci e ma baara yɛrɛ résultat ma bɔ fɔlɔ yɛrɛ. Baara résultat ma bɔ e dalen tɛ ne la ka ban. Ne dalen don i la kɛ. A bil'i kunna k'a ɲɛnabɔra wa. Ok n y'a mɛn. I ye danaya da n kan cogoya min na a bil'i kunna a banna pewu. N y'a mɛn. N'Ala sɔnna ma n bɛ wari tɔ n b'a ci ma. Ne kun nakun ye wari tɔ ko yɛrɛ de. Parce que problème dɔw bɛ n dala nin wagati la wariko la n bɛ fɛ ka t'u ka wezere. N y'a mɛn n bɛna ci ma. Mama ka dagabili jɔ ale ma na fɔlɔ. Dusu. Yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna k'i kana mɔgɔ nafa sugu dɔw tɔgɔ don ne ka kuma la. Mɔgɔ diminen de bɛ tila ka na ni an bɛ bila ɲɔgɔn na a tɔ la dɛ. N b'a dabɔ o kama. Waliso jalo o bɛ na. O bɛ taa kolokolo olu la yen i ko nɔrɔlanba. O bɛ na. An yɛrɛ ka wuli an ka taga dugu yala dɔɔni kabini ne nana ne sɔrɔ an ka taga lɛ kisɛ min ye nɔ. Ok problème t'a la n y'a mɛn. Mais n ye baara in f'i ye cogoya min na i bɛ k'a kɛ ten. Awɔ n bɛ k'a kɛ a cogo la. I jija a la dɛ. N y'a f'i ye cogoya min na i jija. Mama. An bɛ fɛ ka taa dugu kɔnɔ ka na. Mama. Ne ma kanga de e yalaba in na e nabali i m'a yala daminɛ. Mama an tɛ mɛn sa an bɛ taga na dɔrɔn komi ne fama ne dugu kɔnɔ ma n bɛ fɛ ka taa dugu kɔnɔ dɔrɔn lajɛ. I ko ten dɛ. N tɛ mɛn o. N'i mɛnna a tɛ diya n ye dɛ. Awɔ. Taa dɔrɔn sɔn dɔrɔn ka na yan. I taga na yan mɛn. K'a mɛn. Donc ne bɛ siran ɲɛ. Ok. An b'a kɛ ten an mɛn. I hakili to a la dɛ. Awɔ. Mama. I bɛ pɛrɛn-pɛrɛn n'an tɔgɔ ye mun na ta? E ka mun de bɔ an nɔfɛ? E bɛ bɔ yan de wa? ou bien e nana congé de la yan? E mun kuma ye? Mama ne m'i ɲininka ka na n tamangoya sa. Ne t'a dɔn. I tɛ bɔ an ɲɔgɔn ka taa n ka sira fɛ. Yɔrɔ ne ye kangari di yen na. Dusu an ka taa. Jɔ ne ni muso min ye ɲɔgɔn ye e ba de wa? An ka taa dusu. Mama. Cɛ b'a dɔn dennin ka ko bɛ ka ne kunkolo chauffer. Nti umur ya. Allah. Allah. Mama. Ça va? Ça va. Kañ mami? En fait. Dusu kañ mami da? En fait. Ko ga? Don. Mama kuma nana don me. Ne nana o don an wara.
Ah ok, Fubati. Kɔnse jara kɔni. Bon a kɔni kɛlen ten an taara an nana. Oye Fubati. O ɲɛna yɛrɛ de. An yɛrɛ bɛ yan basi foyi t'an na. Omo mun b'e la? Fosi. An nana ma diya e de ya? Mama cogo di? An n'ale bɛ Komi se ka an nana i bɛ k'i ɲɛ kumu i ko. Ayisa o tɛ sa. Fɛn dɔ de bɛ n na i ma. Ni ko ten. Aja don aja ma na. Mama ne tɛ ka kuma e de fɛ aja b'a na fɔlɔ. O ma i bɔ ne la ni aja ko kuma depuis an nana i bɛ aja da e tɛ se ka mɔgɔ ɲɛnama ɲininkali kɛ ko aja. Mama ala an ka taa yɛrɛ nin bɛ mɔgɔ énervé de wale. Dusu a to yen nɔ bɛn a bɛ mun ɲini a b'a sɔrɔ san. Ami Ayi ne yafa b'a n ma. dɛsɛ a bɔsi a dɛsɛ a bɔsi. O ma aja kelen de ye mɔgɔ ya. A ye sabali yɛrɛ de ne ma n ta dabɔ o ma a ye yafa n ma n jo t'a la. I t'i bɔ an la o ma yɛrɛ de bɛ mɔgɔ la énervé a bɛ tila k'i jɔ yafa n ma dɛ yafa n ma k'a b'a yɛrɛ kɛ silamɛ de e tɛ o mama min bɛna jɔ e kɛrɛfɛ ka kuma a bɛ mama de la. A ye yafa n ma sa n jo t'a la. Ne ma n ta dabɔ o bɛɛ I la. b'a kalama nin ye jogo yɛrɛ de ya? Ne ɲɛ bɛ ko dɔ de la i la. Aw nana a ma diya i ye usa ko yɛrɛ b'i la. Dɛ yɛrɛ an bɛ taga yɛrɛ tusa an ka taa. A ɲɛda lajɛ ko bosegi sigilen bɛ mɔgɔ min kun. Ouais, n ka cɛ. N cɛ. I position. Walayi zero. Cɛ wɔɔrɔ i kunna ka go yan. I ka muso bɔra ka bɔ yan san. Mama, Mama kɛ. i b'a dɔn ne yɛrɛ nan'i fɛ o kuma de la. Mun kɛr'o la? Ne bɔra n ka client muso dɔ fɛ yen sisan. Ah. Ne bɔra n ka wari minɛ de la a fɛ yen. An taara an sigilen b'a ka du kɔnɔ. Mama balila ka bɔ so kɔnɔ quoi ka n'an sɔrɔ yen. I b'a dɔn ne yɛrɛ dabali banna. Mais en même temps ne tilala ka bɔ ka tugu mama kɔ. Ka taa ɲininka ko mama ko i bɛ bɔ yan de. A ma sɛgɛ kɛ ka ne jaabi. Et puis fɛnɛ aja bɛ bɔ yen de dɛ. Parce que ne delila ka muso in ɲininka k'a den aja ya a ko awɔ. A tɛna kɛ n'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ bɔ o du kelen in de kɔnɔ. Mais o bɛ se ka kɛ cogo di? Ninnu bɛɛ ka bɔ du kelen e t'o dɔn ne t'o dɔn o mɔ. Ayi dɛ e de t'o dɔn dɛ. Sinon ne b'a dɔn bɛɛ bɛ bɔ du kelen o mais ne t'u ka du de yɔrɔ dɔn. E b'a dɔn u bɛ bɔ du kelen quoi. Ne b'o dɔn kɛ. Ne t'a du kelen de yɔrɔ dɔn. O de ye tiɲɛ. Cɛ mama ka ko bɛ ka ne kamana gan dɛ. N ka cɛ tan ni ko in ye dɔɔnin ma ye a bɛ ɲɛnabɔ an ka taa bila an ka bila ka ban. N'an b'a sigi ka na n'a tɛmɛ. I bɛ sɔn. N ka cɛ i minɛna walayi bilayi minɛna. Na mun bɛ yen? I bɛ ka fɔ nin ba de b'e la. E tɛ petit la k'a b'a yɛrɛ la jama. Est ce que kunkolo ka ɲi? Aw fila kɔni tɛna fɔ k'aw bɛna jɛnɛ la carré kɔnɔ. Hali n'a kɛra kelen e bɛ se jɔn de la. E bɛ se jɔn de la an fila la. N'i kumana bila bɛɛ ni cɛ m'i kun ci. O don k'e to Zelex kɛrɛfɛ e bɛ ka manamanakan fɔ jɔn de ma. Aya. E kan k'i ta faamu. E taara ne ni Gori jɔlen sɔrɔ. I kɔni b'a dɔn n'i taara cɛ ɲuman sɔrɔ dɔgɔ sɔrɔ u bɛ ka kuma. I kɔni b'a dɔn cɛ a bɛ réagir a yɛrɛ ma quoi. E k'i ta faamu. Mais a bɛ réagir n tɛ se k'o fɔ ne ya. I bɛ ka tila k'i jɔ k'a bɛ réagir a. E yɛrɛ ɲɛ b'a la dɔgɔ bɛ ne kɛrɛfɛ. E n'a tun tɛ se ka ɲɔgɔn ta kɛrɛfɛ. E n'a tun tɛ se ka ɲɔgɔn ta kɛrɛfɛ. O t'a manamana sa. I jɔ sa nin t'a ka faamu ne ta ye jumɛn ye sisan. Ne ta ye jumɛn ye sisan. E ta e bɛna ni fɛn fɛn ka d'aw ye a y'a kɛ na mais a b'aw ni Zanax de cɛ quoi a y'a bila aw kunna k'a t'aw to yen a banna. E tɛ Zanax tɛ komi ye Zanax yɛrɛ tɔgɔ fɔ. I ka samara in de. An m'a yira Zanax la quoi Zanax tɛ fosi de ye quoi i m'a faamu a tɔgɔ. E tɛ Zanax tɛ wa a t'o cɛ yɛrɛ fɛnɛ dɔn bɔlɔn kɔnɔ i m'a faamu wa. Comme ne kelen don a bɛna jɛn na carré kɔnɔ n ka jo tɛ n kɛrɛfɛ
min ka da e ma fɔ an bɛna jɛ i la nin to yen nin to yen a da ka taa Zanex wele samara in filɛ n bolo n'i y'a di i bɛ taa Zanex wele wa komi i dalen don o la o de y'i ka cɛ sɛgɛn dɔ in yɛrɛ t'an fɛ samara filɛ i bɛ taa wele a bɛ n'a minɛ quoi e ma fɔ o de ye cɛ yan ne t'a dɔn dɛ taa wele ka na i y'a mɛn a bolo a bɛ ne minɛ cogo min na Zanex t'aw minɛ ta b'aw bɛɛ bɛlɛn ni dɔɔnin k'aw minɛ ok faut pas n'i ye fugari yɔrɔ an fila bɛna bin n ka kari kɔnɔ n'a bɛ se n ka cɛ n'i ko ko fugari la an bɛ n digi kɔnɔ san i tɛ sabali cɛ ala k'an ka samara da n k'a bila samara in tɛ di donc taa Zanex wele ka na a mɛn aw yɛrɛ tɛ se kɔrɔ min ka da aw y'o kɛ na a tɛ se kɔrɔ sinon aw minɛ hali bi i bɛ ka impoli a kan de fɔ wa i bɛ ka impoli a kan de fɔ wa taa Zanex wele ka na samara o samara in bɛna minɛ n'a dira taa Zanex wele ka na a bila ka ban taa Zanex wele ka na a mɛn n'a nana mun bɛ yen nɔ an bɛ n'o kɛ quoi komi i ma fɔ o de ye cɛ i sɔnna o n'o de ye taa wele ka na o man k'a bila samara in kana di dɛ hali mun tɛ Zanex ye aw tɛ se kora n'aw tun bɛ se kora a ye minɛ a ma se ka foyi kɛ n na n tagatɔ filɛ yɛrɛ la